bamana yake karalengo bamana yake oh bamana yake karalengo bamana ha don bezu tay dogeli fenti tay ho ni ma ko kuni mi boliga do e de kono da patron cheta muso tay de kono da patron ali ni kura ne be tega daka yai awu alla ga posila ta ne be njona fu e de kono dala aflare ye mu kidi sin tala be wo be kenari ani tay chie de ko patron ni e dora de be nyoga fi wa e de tay adi nga suwa du de kala ban chikan dara chele e kadi dara chele tani mu ko don e wala ha na figini afo awo nya fo de na veleni afo na figini afo dajani afo mai nyini eba fo mame nyini eba fo akai nyana eba fo amakinya na eba fo wala ni la lamini do sajir ndron la lamini lamini e blan ndron la muso na figini yo tadro bi ka du chiri ani sho ani frede aka haramu muso kan ke miselle nga e mururi join lamini ko mafia billahi ni la lamini join lamini ko mafia ne fe ngo lamini ma e furo e kan dimi wala ne fe kan ne di wala sa ne se ko furo ko kanamaro patani kanamaro wezen denina kanamaro wezen denina patani kanamaro nega mumala na kanamaro nega mumala na kanamaro nega foto la fa mala ili mana ko ro ko nega idabo nega ya dabola niki dabo nga vira dabola ko tori anra kuba ni klere anse ba ai sigina alhamdulillah gere ke makri ni machine be la Ancle. Amba. Tia insiram. E puis momoga musuflana ta komfo. Dili na. Na gera we. Asera. Ha? Ibuye momoga musuflana ta komfo asera. O lanceri maya. Ne. Ne afi baya ko momobi na musufuru. E akili ba beti sigina ka salon do na ko ala e furu ko ala e sheda ko kera musuna nita. Ya akili bo do na. Dom ne beti sigina ka salon no. Ki ne chebe na musuflana ta. Ne bare ni giben karambo na ni kalaban ai aka haram ne te kalaban no ya klibo dona e tigi sine ne ne ba ko mo so go be na mo ba ta ne ba akona ne flere ne ba sabali aya me sungalo la sa to kala so ya ta sabali ni karambo na fi ni te manan karambo ta eli kumage awone ba ya kole i jofo yetina i ba kirati ni te mulala ko ira ni ha wa yene ka furusa de yene ka furusa ala kala mo jute mo yene ka furusa bi yene ka furusa sin masane ba kana furusa mai de i ka furusa sabali furusa mai ne balom so sabali ni kala mo yene ka furusa ni to yore ya to yore ni to wa ti afima la ti afima binti afima ni batika furula sa wa ni sa ta me ne to yore kala mo ne sara ke ala ni sara ke ala ni lahi ni be se mala ai kala mo jute kana kuma sa kala mo be kuma munna i kuma ro ele ti aga ni be se mala kali en i kuno da mo ko gidigala la i be ta furu wala sa tu te fen kala ma ko la sa ke bila de wallahi akebila bo ere kala ni ka koro ni na ka mo to kan furu gla e be ta furu sa munna jonya fe ko ne furu sa ne ko tare ko te ka furu sa ni te lalo mai wa e ta fatu ko le ko ku woro wa en ala che en ala che ni kala ma yoro de kala ma ere kala ta wole kana ne be sa ni bele ba fugi juro ne pe to ne ti fo ke John Allah akbar dili ese bene do eni bodu go teni mesen la dili musere do goy ne baka to muso kundari suno ni ne ti ne ma fa fo igi tate boyla John tate boyla mais ni bele bala ka fugi jugu ni ne jugu ni me ko li tere asano fo ek me ni ngana ni tike John ka John culture ne yere tabolo le sa dili sa e ba ke comité ne do kala mo ne kon ba ga haramo e ba ke comité ne do ne kon ba do kala mo na saina e te nyina samba hera de ba John iya kono da fala ko gidigara kono ko kuma kana na iya dali ere do
ne da yini ngara ba fo eredu ele manana ko da bla kana fo Canada ne be eredu ne eredu o kuma ne ga Canada kele nyana wa na ka ma eta fura ga so na kipta fura da o kuma ne muso joli fura ga o kuma ne ta ko re o krisin fere ne ta ko fura la krisin ta wakati o kuma muso te ko fura la o kuma ne ko fura la a ko le de fleo o fura la ko li ne fleni ne ko ni nye Canada la kele ne ko nte mo do e bara ngo jina jugo re kuma na fe ne kuma ngo ni ne kuma ko e mama ko ngo bajila kuma nya wa ku wa tere ha ne kuma ko mama ko ngo bajila we nya wa iti koro nyinyi ina ni ko da bona kabila shibi la entretien ti la shi entretien tere ba tra de entretien tere tala aha ke jokone furusala furula folo furula folo le ti da de la furu ko ma le ti da de la furu ko ma la ne ka foi to John e mana furu siro go we sa amaja ko fala fo rapide be fura je kala wo walla ni fa e kuno jara ne ya no pile ni ne fra ni be ti fo ke e no ni ni pile le bay même ba giri ga da fo ni fo de ku ga siran dile kuma kan mais shiti law ngokuma kan bile shiti la ngokuma kan we e ma fi kuma kan ne ma fe ngokuma de bo kana ndala watu kuma ne mana na godam na toy ne mana na godam na toy keto tete furu bile la mini jobe law fo te ga e keta bile ni muso dala kan chala dore ga furu be gelari na fige ne ba ga to chocho tiki furu ba trama blale anyara flani go salati goji eten manyo ngan to soreda bile ko nya ko na do la wai ngan to soreda komi kono madela ore la to kala lawa ngan to soreda malangolo ah ouais ça c'est papier de moi Vara, tu es sûr que ça me gagne ça pour toi? Ça marche, mais il y en a un temps. Il va te trouver. Bon, la problème, il y en a un temps. Il me monnaie la effet. Il fait, moi, mettre un niveau terre. Tu sais, l'air comme n'a pas fini quoi. Il va aiguiller. Kasinga chet doya ka bolika ta. Ai sa ijo ba iti jonga kuma kelen fiya. War kunna ta fuite na ne bla kan dia wadoni. Tiene wartigi shuwe kaburu la boy. Voilà. Ibaro anye ko nu chama ke ñogon fe. Ibaro ni wartigi be ñogon na iba essayer ka kunkile na doni. C'est-à-dire mu ma kono plan ma kono ka fo. C'est-à-dire ka ke. Ni ma me akoro ka boro ke ibaro ta fa moi. It's go fa me che fere ka bo war ba bulu. Donc il faudrait que nous boro de café ka don, c'est-à-dire avec faire mu ke dans l'avenir quoi. Tu vois, sinon ni taro e kamana be gandi na mu na quoi. On a tabé. Ne connaissez pas abandonné. Non, hein? Toujours c'est l'amour qui gagne. Elle m'avait fait un bail, mais c'est l'amour. Il y a des gens qui sont là, quoi. À moins que tu elle m'a gagné fait non, avec drôle de boule. Ni au cas où chini, ni so bibole, c'est que Jonah a coupé. Avec now, attends, elle dit qu'au cas où la boule. Mais il y a cela, il y a boule à boire tout. Non, il y a des soirées de quoi. En tabac avec nous. Non, on est quelqu'un soit alpha net n'a abandonné. Ok, il faut savoir qu'avec les boss, il faut échanger avec l'ennemi pour savoir c'est quoi son plan. Oui, tiens. On a des cadeaux. Ça a acquis là, il y a quoi. On a échangé pour les acquis là. Salam alaikum. Walaikum salam. Ça va? Akakene. Va citer. Alhamdulillah. Amba. Flan varane ko mo wala ku. Aha. Eko anre am botori do quoi. Nek me feka foi sa. Ni muso kono mando. Tamasen jumande ba yera ka fokati ni kono mando. Karamo problème do wanda la ko am to shi ko ya ke to ah ma client on la folo. D'accord. Un problème ko cha muso kono mando. Che kono dare. Va. Koni fian ulla be bolo bi kuna donna. Baba shite ala ka bedeme. Ala ka besra na ngani ai abana. Alma. Nah. Kawan sih. Soal mah. Boleh kan? Dia yang boleh. Pasti deh. Nanti kalau pemain lari, bagi lama umum ni.
Ai pesti. Biga sore. Akena foi ibi fene. Kana mala ko mu to e wa iku mura joro fa fa na prepa. Iku tira joro ba ko rila. O bana. Nya furusa. To mer. Ko ba furusa. Aw. Ya kliwa la ndi la finya na kon karale no ko be ke kan. Donc me fegi furu. Nya bi feno la ila. Nya tala musu tola. Brato ukunu tara duwala tara soro babe nya fayana ko mo bana anana sora donc nya fayana ko fera muso plana fu ay ni nga ko jon mo ere donc ako kale ni te siga sig furula mo nani siga sig furula donc ma furusa a blori dara donc son sa no ta divorce papier mi amena masi no Eu peguei uma nação. Nya bekere kam. Eu não me lembro disso aí, né? Já é tu. O tanto de bairro. Ali é tanto de bairro. Nema deliga feia comunita, comuni furu até muso. Foi melhor lá, mano. Ali é do furu sugar, ele do susuma sorula. Teve do susuma sorala. Fem foi te que te me sorala. Aí, nem trabalho dubla, não dá fome. Nem na buma agora não. Não na nebom bam so chefe, amando ko iba kala mga fone tanti de bairro. Ne ba no na fa woni a chem nyala. Si ayata ni. Ato mo uta. Chengono ni fema fima na buntila. Est-ce que va ma femme? Ni ko yef na gele. Non to bodi. O ma tan bairro. Ba nin ba kuma ge ba dimi la ka ta ku. Anola asigna ta ku. Iere iwele kun famba be mi. Nte fe ga boy. Nte fe ki yala la kare ko ki ni chere bi kumara imo ko mana ke jena te fe mo fe na afon na ne mi na ka bara yaro la mi na na te fe ki kenam parce que mi na mo ko blagata mi na ko invest ni sen mi na ke mo ya kuma fama ma bara mi sulo bi bara ya to bara oduna nye bara wole bara nana donc comme fait à tout mini fou Varamo, nene pegi furu. Donc, on va que me ah! Varamo na warina. Varamo ne wa que me check ali varamo war me. Ko. Donc, varamo plein furu gelaute. Ala tena ya uche me ti furu le. Donc, ne wa que me check ali varamo doro varamo la. Ana tergen ko flow wa join. Ula bora. Faut tout réel. What no fait. Ah donc nindo ne a donc a propos parents ati a den on mo chi den kan a blaga ta etati atara et non mer donc parents nana ay ko be kal den re ka mo ka kal den ka de ko nga vraiment no fait ko nga den beta eu bien nga wa ke me di do ali nga son menaje iwa agmena wa biduru kuma re ko me ya yo wa keme da ko ta donc iga furu menala la tigera ka ba re isi akena po ala akera ka yama ni yama on komi chiro kuma ni doche meto chila yama Ci ha perso no. Ah? No. Grazie. Grazie. Na. Lui, c'est mon ami. C'est une chance d'avoir une grande sœur. Ouais. Pas donné à. Eh. Non, ne va pas. Grande sœur. Ah, quoi. Oh, comme ça. Ah, va. Alhamdulillah. Ça va rester. Ça va être. Eh, n'y a pas de mal. Ah, foi. Mais. Oui. Quand même, madame. Ah, foi comme ça. Quand on a vu le bâcheté. Voilà, mon aimé. Ah, mume wa. Foi. Ako bo famuna. Parente calabanchi a dabla. Non, mon aimé. Eh, mo foi o. Indien de te faire. Né. Oh, fera da pour me. Et en fait, mon ami, il faut dire la vérité. Tiens, pourquoi? C'est-à-dire, l'air n'est plus à ça. Il y a l'urgence.
tiɲɛ fɔ a fɔ dɔrɔn. bɛɛ kalaban tiɲɛ la dɛ fa. olu bɛ a fɔ a ye dɔrɔn. e ni den dɔ tɛ ɲɔgɔn fɛ fɔ den tɛmɛna a ni ɲɔgɔn cɛ ko ale ma ka jɔn. kari o de tɛ. baara. grand sœur ok problème t'a la sa awɔ tiɲɛna ne ni dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ wa fo den tɛmɛra an ni ɲɔgɔn cɛ. e ni mɔgɔ fɛn fɛn ɲɔgɔn fɛ fa den ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o ye a ye kɔnɔ ta i ma fɛn fɔ ɲɛna k'a jigin i ma fɛn fɔ ɲɛna fo den bɛ san 2 la ka tila k'o den tɔgɔ da tuguni ne kɔ den tɔgɔ tɛ maramu de ya. o dɔn cogo di. e fara tɛ mɔgɔ langoloya dabila ne y'o dɔn cogo di o mana ne tɛ yan de ya kari ne tɛ ka mɔgɔ de denni tanti a kɛra jumɛn de o de bɔra yan nɔ ka na kuma fɔ ne ɲɛna k'e n'ale fɛ denmuso bɛ ɲɔgɔn fɛ ko den tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ wa den bɛ san 2 de la ko den tɔgɔ da la k'ale cɛ den tɔgɔ da ko maramu a ka jɔn ko den tɔgɔ da la e bɛ se ka i den to yen ka kɔnɔ da mɔgɔ la i ma jɔ n'a dibase i ma fɛn fɔ mɔgɔ ɲɛna ka tila ka na tuguni k'o den to fu fɛ dɔrɔn i bɛ yaala la bɔlɔn kɔnɔ ten i mako tɛ mɔgɔ si la hali i ye den min yɛrɛ sɔrɔ i mako t'o la o kumana e ka ɲɛnamaya bɛna kɛ cogo di fa e ka ɲɛnamaya jɔrɔ bɛ n na komi grand sœur den sɔrɔla cogo min na c'est-à-dire a n'a danbe a kuma fɔ man di quoi o de la a ma se k'a f'i ye a bɛ ka fɔ cogo ɲini a la a ma se k'a fɔ a kɛra a ma miiri danbe la dɛ a ma bɔkolo fɛnɛ lajɛ o la sisan a tiɲɛnen de ko danbe. grand sœur o bɛɛ kɔni ye tiɲɛ o ne bolo ji bɔnnen kɔni tɛ se ka tiɲɛ an bɛ solution ɲini kow la sisan parce que ne yɛrɛ ɲɛ b'a la k'u talen bɛ ka dan kɛ muso mun nana i fɛ yan o cɛ yɛrɛ y'an wele a kɛlen don ka 500 de proposer an ye pour que an ka jɛ a kɔ ne dun tɛ se ka jɛ den kɔ. a kuma ma ban sa ka i den to yen ka wari ta komi e wari mɔgɔnin de ye o de y'a to a ye wari da o n'o tɛ mɔgɔ bɛ se ka e den ka wari di e ma o tɛ dɔwɛrɛ ye 500 kɔ 500 buna hadamaden sɔrɔ yɔrɔ jumɛn hali n'i ko k'i bɛ muso furu sa ka don e fɛ yen 500 t'a di basigi kuma tɛ e den ma a ye kɛ wari mɔgɔ de ye o de y'a to a fɛ komi i ye natala mɔgɔ ye e tɛ dɔwɛrɛ kɔ wari kɔ i bɛ den wolo dɔrɔn k'o fili kari kɔnɔna na jagoya t'o ka wari parce que o mako bɛ den na o mako b'a la o b'a ɲini o bɛ den dɔ den ye fɛn min ye komi e t'a ɲɛci dɔn e mako t'a la o de y'a to a bɛ i nɛgɛ ka wari di. fana kana n'o fɔ ne ma sɔn wari la filo tɛ nin yan ne sɔnna wari la. fara ma sɔn wari la. i bɛ sɔn a la e tɛ yan e bɛ sɔn. wari kuma fɔra fara ma sɔn fara ye den min kanu ko grand sœur den min kanu yɛrɛ yɛrɛ de wa don nataw la a tun bɛna kɛ surprise de ye. a ma kanu n'o tɛ ne y'a kanu kabini don jumɛn kabini wagati jan kuma bɛ fara fɔ muso furu i ko k'i t'o fɛ i bɛ min fɛ ne bolo i b'a fɔ an tɛ nin fɛ n bɛ nin de fɛ mais est ce que e y'o fɔ ka na cɛkɔrɔbaw ko olu bɛ nin mankan ba den ci na i mako foyi tɛ mɔgɔ la i tɛ mɔgɔ ka kuma lamɛn k'i t'o fɛ n'i t'o fɛ i bɛ mɔgɔ in fɛ i b'a fɔ tiɲɛ na ne tɛ nin fɛ ne bɛ nin fɛ komi n b'a kuma fɔ cɛkɔrɔba ɲɛna n'a sɔnna o don n'a ma sɔn yɛrɛ a banna kɔni b'a dɔn a tɛ ban bolo n b'a kuma f'a ɲɛna komi den b'i ni nin cɛ ka ban n b'a kuma f'a ɲɛna ne tɛ i yɛrɛ kɔni b'a dɔn i ye ne gɛlɛ. wala an yɛrɛ tun bɛ fɛ ko i bɛ se ka an dɛmɛ position o position na i b'an dɛmɛ o la an kɔni fili de y'an sɔrɔ denmisɛnninya la fili bɛ bɛɛ sɔrɔ filo tɛ tiɲɛ. c'est vrai c'est vrai. o de il faut que ɲininka kɛ kɔrɔlenw kɔ pour que ça dire sini ta bɛ se ka nɔgɔya cogo min na déjà que baya mun nana o dɛ baya cɛ Mohamed a ma taa ni mariam ye nin kɔ kan. k'a taara ni den ko fɔ. o bɛ taa n'o ye kɔ kan o bɛ den ɲɛci dɔn aw mako t'a la de o de y'a to aw b'a bolo k'a bila kari kɔnɔ a mako t'a la de o de y'a to o mako b'a la o taara n'a ye don muso yɛrɛ bɔra yan ko ale kɔrɔmuso den de b'ale bolo denni y'ale alima y'ale kɔrɔmuso den de tellement ko a ko k'a b'o de furu ka fara ale kan ko f'a ka alima furu ka fara ale kan muso yɛrɛ ko k'ale furu sara k'ale y'a furu sa ka bɔ cɛ ye. k'ale furu sara. aw furu bɛ sa kɛ. parce que e ba nin de la n'o tɛ kabini a kɔnɔma wagati n'a kuma se nin ma kɛ a kun di fɛn dɔ. i b'a dɔn dɛ muso in cɛ yɛrɛ de tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye Mohamed tɔgɔ ye a ye mun furu sa dɛ a bɛ fɛ ka min furu dɛ o y'o dɔgɔmuso de e yɛrɛ k'a jateminɛ ou bien a denmuso de. a denmuso de. a y'a denmuso de.
Muganya na ma e muso de muso na ife no mara no be chuga no e ga nyabo fe ka fo o ma ko ba de ni la o ma ko be de ni la aw ma ko te de ni sisa won ko ma te mona aw ma ko te de ni la o ma ko be de ni la iga yo ka fo ka bi do e furu so ma de ne soro no ka no ku e de soro ka kun ta fo ka ba furu sa ka de e fene be ka kuma e be ka ko gele o ne bulu am solution ni ko la doro be ka ko gele so grâce ni an de sisa parce que urgence ni an de sisa hein ni almasira ka soro kana on fi no ka blanga position ça me restaurant tient la position de la tient me anke le war doro ni so atisia atanya fulla nas almasira kana de soro ni manje no parce que charia la sisa bam so yoro na ko ça na akose se ra fire reflen de mi se ka so de mi se ka signa na chema o kele ni wari te parce que aya yere ke mo kontani ni yere ke mo kontani mo ko fene bi fle mo kontani ni bolo kele korota ki ma ko te mo kola bi fla ka fla na korota ko mo ko ma ko tila aya ke ko ma ko te mo kola ka sira te mo kola yeta chema se ko de bo shala won chema oni na fulu de che aba also mo ko de na fulu che e fara ke ma ka yere ke kare ko na fo ko nda shido ki yere blate fu ina ko so ma tila ni ne de fara ko do wa rai ha ne je na ba dusu bi kashi ka sababu ke ko ke to Chema pe mina nya fa chokolo ba mi nga gelo doro e chokolo ba mo so no lu so na ba papa mana so na ba o ya ba ni chenda ne te bi negativo chende se ka ba le bulu chende se ka de ke ni waru ko na ba fa nga ta fe chuko nga ta fe te chende se ka ne ke kula de mo ta ne de kana doro de jera anna na e mana al mafrudin de tabu parce que e fara flete se de se imna de illa mo ko chena to na bi imna de la ba ka ko chena de to ife grand set de to ife that day flow to mo o se connaît de to ife al mare to ife to akini o am se ga de to ife kata wande da ma ko chena grand set an woni an jigi ne karo ne bala no al ma to ko fele je ko te ko ver law ka ay jo me ere vara e kata noro e la sa grand set ne fana shogo de ne ra listen mon ami grand set yora al ma to ko avec chef fina ça dit du genre parce que marante se ga di pasuka mais ni vara mo mal ni vara se ga vara ba jini mina na ku wo ni vara ka telephone mo al ma da dawa o ya kan ta kulo ya di aga fuko ya ha na ta kulo de ni ya me ko na ta kulo de awde aga na ta kulo ya de o yo de yira amna ta ne ta ka ta chere ka wardi e ma e sumuru ka ta wari mine chere bulu kado de e ma tla ko dutukuni ite miri ite same aka gansera wa ali ki kulo fara ko jiga foi ta antige ere na fara ko che doke ke ha bi soro ni na fara ko mo ko I doke ke abi soro ni yoro ni e sigi ne ku I doke a ku mi se bitano ne ku I doke a ku mi se bitano e ngana se ki yere ke mo ko wa rai nyame ibe ya fa kali yere ke mo ko ire ali bituta to na ta kolo ya la ta I degere mineti la ane de ta soro abe bitano chugula gansera fena kana ndo fo sa fena kana ndo fo ha solution ini dora bana a misrai solution ini ke parce que abe ka ni to ne ja ko te wa solution yafa a misrai ala ya fa akamu dele Ekramo ne ko ebe mune no fe ne bolle ay foi sa wallahi ebe mune no fe mune sei ta kana sanne mo ko de villa sa yo yo te mo ko mo kuma ina ma ti daga wallahi bele ude wai ijara sangaranga bele ude e mo mi bladi la isi ne mo ko la mundiliga ba mundiliga isanganya kan tere diliga I ko te ben dogli de la mo ko la joie che billahi jara di jara ani koloba susu yodi I bola mabode la ne ko mune wi line yere ko ngona fima yere ya ko ngona fima yere ko ngona fima wow o mai ne wala lila ya fa ya aisa dili awa ngole kun point mo ngole bila sa ifana sa ala ye
Dilega mugabe keta ni mo ko boye ke o sira daga fasada ma wa mina nyefiye de sa dilisa idusu kana bosa ni ado la mini nga ko ndigi mbila ngi idusu kana yoro nya ko na ma kuma yoro la mini ko wa yafa yoro nya fi ango plus bismillah bala ude dili wallahi dili ne mo ko bila bi ko di ne ra dili ne ko sajir ni ne miri wati dola ne ba fungo ne kunte ne ga duko ne ko mege tukodi ne ko mege tukodi mo ko shiso jugula nete ay dilo tesa kalamo wa ema fam bilahi ni jugute nere ba donga fo ni ne ga ngani saraka bon kan adere mako me yugo te beni buruja ne ti buruja sa ule kula ngaw yesa ma ante dalen ninge nyona wa ema fina ma so mona ga wa so mona wa ai so mona ngamo lu kula ngano ndege nyona te kula ngana kuma ti dala kuma ai wallahi dili mo ko de dilasa kuma sa ibe don jigi ko folowa ni ma kuma ne te se ka o seriale se ko serata ne ne balo na ne te e ka problem shiti ati nyana bo wallahi me iye ko ta ibere buruja du ngona fini fadi wallahi imu bina kila kana bine de kunya wallahi ya du ngona ya mo ko shiga ko sega temene na ne to ko dili la solution de kala mo ka solution koni ne te ga du ngona ga du chi de mo e de ba be solution wa iba ko ne ga furu ne furu la ka ta ga du ngona ibe mo ko nyini te mo ko o man na koni sa je ne rebe dore ke chammi ne furu ate ke furu ke tu ne te ko fe ya ne ya ai sa di ngo tinsa ko na kuma koroni yere otewa ma follow lo ne kuma fe ka na gidin do de kenku ye afo iko nga gindo bebe ne bolume iko me na do le fo so ika gido fo ite be fe kan jigi tudi dili Cristiano takera tugame na bare ne mo nyan famu ne te feni zin taka keteni ya famu daga bana kaye la awayele nage awayele ayele fenede dabla sa dili sa rebe u patroni ngako patroni ngako ere ma ne buruja ndere dili notere ohone ne etorore ohone sire jugutigele ni maire ni diklela ga bene dili ma dusudo ne wala dusure ku dusu mai ne dusu mai bitai mi esa be fe ga ketuka ne to do ne ikomi wo kala ni ke wa foti ku avocati sisa ekata ekanyinga kanya na sorola ni ani chawre tinyafe ni flifla da koro aka haramu abibe ka piège kono ne kun folo la kan tesiyon ni be fi ko de kesa bala ude hadili wallahi ne bode ibi nyema ibaro karamo jiere kono ne de bi ne dili ne wallahi ta do ne bodon ko ne bodon ne be do jigi koro na ebe blani la wallahi ne dili rebe yoro re karamo ko ni tasma bi sona o tesa dili ko kadi nyede iko kadi nyede ni mo ko wali ba ka tan wallahi bonere ko ne ko nyasi wala mo mo na do se sigi mo mo ta dili ga isama no te kuma be dongin kili foli senkile do senkile ebe dongo karamo ni ga ko dili ga do mo ko be ni na wa me te kuma ni ko ni na anyi na fatro ne musomi na ne anyi nga ba be foni na me ibigi dugo ni do manni man dugila sa aka haram ni ma bon kono ta makala ma ese ba kala mo iye traitement mun ke sokono furo la ko ni ke sokono ibolo kala mo ibolo kala ma dili mun ko mita ko balembo de la sa balembo ani ma ko ba yiri ma ko ba o de fleni yo ma ko le ban balombo de dili o de bolen fla sa ni ne ere enyi ngawo ere dalimbara ne psika kono da musulam ite bongo ni ganga na kan foy ite bongo ni ganga na kan foy basita sa sisa bi to da sa ne be mbabe ma sa ai bele de la sa don jigi koro sa ngi jigi ta masadi e ka nyi nga dorombo anyi nga nyere de se fene na nyega kenani alni na nyawi afai ki mani handili akite sa kono dam tira kiti binyo nya ni ma kono dala sa dilisa rebe musuko ko don sa ai jone ba nyi nga na ko ma baro na kono ra chewara fe ga klaka galonti ka konete me angon ba do le fe an ne kon chena ne te se ka fe fola re ya ana ta patrani kan meme kan fuete ko kaya don isigi nya ba shi fe ne yalla gara klefle ino iko purge kai sa yorore noni ne de bulmo chew duro ne bendu chew duro wa kan muso ba ino iparla zina ya abla zina aka daga wuri en kadi goy walle ala kana nafsi do uche amina ala kana utanya antanye Grâce à comment nous ni ye kelen fo a bɛ fila fo ni ye tan fo a bɛ kɛmɛ fo ci yɔrɔ mɔgɔ kalalen fana hakili ɲagamili ma nɔgɔn quoi la grande sœur elle est bien éveillée quoi a bɛ faamuyali kɛ quoi mais après tout ça je vais te dire une vérité
Une vérité, une vérité. O don na kelen ka bɔ cɛ fin ma. I ba ye cɛ Mohamed. Ma ne ma to a kɛrɛfɛ yan. O donc pour t'expliquer, a kun ye wari mun proposer. Cɛ nga cɛ, c'est-à-dire vu les problèmes qui sont en train de venir parce que e b'a dɔn problème bɛ ka na o. Seli filɛ nin ye ka se mun de b'e bolo k'a di Alima ma. E bɛ fɛ ka mun de fɔ tan? E bɛ fɛ k'a f'i ye ko ne ye wari in minɛ de. Flo, e mun ma to wari minɛ? Ah jita, c'est-à-dire cɛ ye wari proposer, c'est-à-dire il faut k'an k'a jira cɛ la k'a ka misɛn quoi. C'est-à-dire cɛ bɛ ka molobaliya de kan nɔ. Pour que i ka molobaliya kɛ mɔgɔ la k'i ta sara la dɛ. I b'a ka fɛn in minɛ de k'a jira k'a tɛ se ka foyi k'i la quoi. C'est pour ça que moi j'ai pris l'argent pour lui dire k'a ka misɛn quoi. Cɛ Flo, kana na mɔgɔ. Seli filɛ nin ye ka na wari t'an bolo sa. E fɛ ko wari fɛnɛ minɛ grand sœur la. Cɛ fɔ ye sa. E fɛ an ka taa grand sœur fɛ yen k'a fɔ selifini san ka di Alima ma, selifini san ka di e ma. C'est-à-dire e bɛ fɛ an ka t'o de fɔ an ka na hali an tɛ se ka saga faga. Hein? On peut pas acheter des boissons. An tɛ se ka taa fɛtikɛ yɔrɔ si la. Mais cɛ fɛngɛ danga bɛ cɛ quoi a bɛ ka waa kɛmɛ joli a bɛ k'o proposer e bɛ k'i ɲɛ ci o kan e bɛ ka Alima dɔrɔn de lajɛ ne y'a faamu k'o wagati e kun ɲɛ bɛ Alima dɔrɔn de la mais avec le temps bari i b'a ye ko wari in nafa yɔrɔ quoi cɛ nous on passe du temps des journées des mois an bɛ ka séancer an bɛ 5000 sɔrɔ cogo min na an bɛ 400 sɔrɔ cogo min na cɛ bɛ 1000 proposer e b'i ɲɛ ci a kan